An balima bamanankanmɛnnaw an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw mana kɛ diɲɛ fan o fan ni aw ka bamanankan kunnafoni a waati o selen bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ min ye diɲɛ seri naani tɔnba o ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ k'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana kɔnɔna na a ta mun kɛra mura k'a jira k'a fɔ ko an ka Mali kɛlɛkɛcɛw olu de ye maa caman bɔnɛ o ni na mura ataki yɛrɛ o kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ka siga kɛ an ka jamana maa ɲɛmaw la o nɔngɔn bɛ jamana maa ɲɛmaw ko ma bila da la sabula nin ta siɲɛ fɔlɔ ye sanga ni waati bɛɛ min ye diɲɛ sɛgɛlantɔba maaw ye o bɛ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ k'an ka jamana kuntigiw k'o lagosi ani Mali faamaw k'o lagosi k'a jira k'a fɔ o bɛ ka jamana kɔnɔdenw de bɔnɛ o ni na sanga a n'a ka waati bɛɛ o y'a jira k'a fɔ ko atami kɔni kɛra mura f'a kɛra sababu ka maa 500 bɔ ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ o ni na cɛw b'a la musow b'a la ani denmisɛnnin kunda k'a jira k'a fɔ ko Mali faamaw nɔ don i ka dɔn k'a fɔ ka sigana ta k'an ka jamana maa ɲɛmaw sɛɛrɛ fo o ye kuma caman de fɔ gafe in yɛrɛ kɔnɔna na o nɔngɔn bɛ Mali maa ɲɛmaw ma sɔn ka bolo don sen kan olu fana ye min ye i ka dɔn k'a fɔ jaabili fana kɛ maa min ye jaabili kɛ jamana maa ɲɛmaw tɔgɔ la o ye Abilaye Mayiga ni ale ye ministre d'État ye a y'a jira k'a fɔ ko o ye kuma mun fɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana maa ɲɛmaw ma ka bisigiya kuma ta ka Mali faamaw sɛɛrɛ ko nin ye fɛn min kun cɛ man ɲi abada an ma jira aw la k'a fɔ Abilaye Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko diɲɛ sɛgɛlantɔba maaw sanga ni waati bɛɛ o bɛ gafe mun bɔ k'an ka jamana faamaw ni k'o lagosi ka Mali kɛlɛkɛcɛw ni k'o lagosi k'o di fɛn o tɛna diya n'a ye abada o y'a jira k'a fɔ min ye Faransi i ka dɔn k'a fɔ a n'a jɛɲɔgɔnw ko o bɛna u bɛna Faransi de wele bɔgɔ jɛnen kan sabula a jirala k'a fɔ Faransi tɛgɛ kɔni minɛna bɔrɔ kɔnɔ k'a jira k'a fɔ o bɛ ka maa jugu dɛmɛ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ tuma min na Mali bɛ dege kɔnɔna ɲini k'a to u ka jamana bɔ i ka dɔn k'a fɔ dege kɔnɔna na o bɛ dɔ fara an ka jamana de kan Abilaye Mayiga a kun ye gafe in sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a jira k'a fɔ ko nin jugubilankolon in k'a da an ka kɛlɛkɛcɛw la o fana ye wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'a bila i kun na Mali kɛlɛkɛcɛw o bɛ de Mali de kama ka Mali lakana ni ka sabati wa fana ka wele bila malidenw bɛɛ ma ko u ka da u ka armée la ko Mali armée tɛ jamana kɔnɔden si bɔnɛ o ni na abada an ma jira aw la k'a fɔ Abilaye Mayiga a ye gafe in sɛbɛkɔrɔ kɔn jamana maa ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la k'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ sɛgɛlantɔba maaw ye o ye gafe min bɔ ka jamana maa ɲɛmɔgɔw ka i ka dɔn k'a fɔ nkalon ni k'o da an ka jamana kɛlɛkɛcɛw la k'o ye fɛn ye Mali tɛna jɛn n'a ye abada sabula an ka jamana Mali bɛ danbe yɛrɛdɔn ani hɔrɔnya ani ka dɔn k'a fɔ laɲini min bɛ diɲɛmaa bolo bi an tɛna jɛn ni jɔnya ye abada Mali bɛ kɛ a yɛrɛ ta ye wa Abilaye Mayiga a ye wele bila malidenw ma ko bɛɛ ka kɛ basi karamɔgɔ ye bɛɛ k'i jigi da an ka kɛlɛkɛcɛw kan o tɛmɛnen kɔfɛ an ma jira aw la k'a fɔ min ye G5 Sahel n'o ye jamana 5 ye jamana 5 min fara bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka dancɛw lakana an ma jira aw la k'a fɔ Mali bɔra a la a mɛnna sabula Mali kɔni ma jɛn ni G5 Sahel i ka dɔn k'a fɔ a sigicogo ye ani sariya dɔw ye sabula a jira k'a fɔ ko G5 Sahel a ɲɛmaaya kan ka di an ka jamana maa ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana kuntigi Assimi Goïta ni ale ye Mali transition maa ɲɛmaa ye bi nka a jirala k'a fɔ min ye ka sanga ni Faransi ka bɛnbɛn ani Faransi ka janfa ye o y'a kɛ cogo bɛɛ G5 Sahel a ɲɛmaaya a ma di an ka jamana ma o nɔngɔn bɛ Mali sina k'i fosi ka bɔ a la k'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko in ye i ka dɔn k'a fɔ a kelen tɛ wa namaraba de bɛ nin ko in yɛrɛ kɔnɔna na o de kama Mali jamana maa ɲɛmaaw o y'a lajɛ ka bɔ G5 Sahel kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ o tɛna jɛn n'a ye abada sabula G5 Sahel bɛ ka taa taabolo min fɛ ta nin ko in namaraba de bɛ nin kɔnɔ ani janfajugu belebele o de kama Mali kɔni ye sen kuru nin waati in na ka bɔ G5 Sahel yɛrɛ o kɔnɔna na an bɛ taa Korokow fɛ yen an ma jira aw la k'a fɔ Koro nin waati in na olu kɔni bɛ k'o dama kasi Mali maa ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛn président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta k'a jira k'a fɔ Koro olu mako bɛ ji sanuman na ka ji yɛrɛ de min sabula a jirala k'a fɔ ko nin waati in na min ye jiko gɛlɛya ye o dɔɔni bɛ sɔrɔ Koro yɛrɛ dugu yɛrɛ o kɔnɔna na o de kama Koroko kɔni y'o dabɔ fili kɔrɔ ka wele bila jamana maa ɲɛmaaw ma u k'a lajɛ u k'u magɛn ka se ka taa ni ji sanuman min di olu ma Koro dugu yɛrɛ o kɔnɔna na
bi bamanankan kunnafoni an b'a kun cɛ ni min ye o de ye Sudan ye a jirala k'a fɔ ko min ye ni jamakɛ ni san in kɔnɔna na maa 2,000,000 bɔɲɔgɔnko olu sata k'a bɛ kɛ kɔngɔ ye ka sababu kɛ kɛlɛ min kɔni bɛ ka kɛ Sudan nin waati in na an b'a jira o la k'a fɔ Union Africaine Union Européenne fo ka taa bila Nations Unies maaw ma olu y'a jira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u bolo ni sen don ka dɛsɛ ka se ka sigikafɔba ni k'o kɛ ni Sudan jamanakuntigi 2 ye n'o ye sɔrɔdasi cɛgɛlɛn 2 minnu kɔni karan bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na an b'a jira a la k'a fɔ diɲɛ ma don o don min ye farafinna ka den dɔ olu tun bɛ k'o bɔ nin waati in na k'o kunda u ka jamanaw kan ka sanga ni Sudan kɛlɛ ye nin waati in na ale ye diɲɛ ma don o don da maa dɔ de bɛ jamana in bila ka jira k'a fɔ nin waati in na a ka kala Sudan jamana kɔnɔ sabula min ye kɛlɛ min bɛ Sudan kɔnɔ nin waati in na maa si tɛ kɛlɛ in bɔ kɔnɔ yɔrɔ kɔni dɔn a jirala k'a fɔ ko sira kun kɛ bɛ nanzara jamana dɔ la min kɔni bɛ ka ni kɛlɛ in kɔni kolokolo k'a jira k'a fɔ walasa u ka se ka fɛɛrɛ Sudan pétrole ani a ɲɔgɔnna caman de ma Sudan jamana kɔnɔna na da kɔni bɛ ka kasi nin waati in na Sudan ka denw fɛ o bɛ ka jamana faabila yɛrɛ bila n'o ye Khartoum ye ka t'o kalifa dancɛw la an bɛ don min na fɔ bi bi in na nin kɛra bamanankan kunnafoni